bébé i ka di n ye trop i ka di n ye trop n b'a fɛ ka jaabi quoi c'est à dire n'i ma jaabi n jɔlen filɛ kaburu de kɛrɛfɛ sa n bɛ bi a kɔnɔ n jaabi sa c'est à dire i tɔgɔla kuma bɛ yɔrɔ o yɔrɔ c'est à dire n bɛ yen quoi depuis ne yɛrɛ de ye n ma se ka lafiya n tɛ se ka sunɔgɔ n tɛ se ka da n yɛrɛ tɛ se ka dumuni kɛ ala kama n jaabi sa bébé i ka di n ye trop non c'est à dire bébé n jaabi sa i kɔni k'a jaabi kɔni ka kɛ awɔ ye dɔrɔn a kana kɛ a ye dɛ n jaabi sa i ka di n ye trop. Bébé ama se ka jigin kaburu kɔnɔ sa n b'i Ah, fɛ. n tɛ jigin a kɔrɔ n tɛ jigin a kɔrɔ. N b'i fɛ trop. N tɛ jigin a kɔrɔ ok voilà n tɛ jigin kaburu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n tɛ se sa bébé c'est à dire mɔgɔ o mɔgɔ de ko a b'i malo diɲɛlatigɛ la i kan wolo quoi cɛ n tɛ siran dɛ sira bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ non n tɛ jɔ ye n ka farin dɛ bébé ma dɛ ne de ko n ba je tombais amoureux de toi faut que tu vas me répondre dans cet endroit que toi le sois dans cet i jɔ u b'i faga bani. voilà ah bébé n ba kɔnɔ n bɛna sisan. Kece. Ni ne bolo ma ne bɛ sa. Kece.